ta kamara ka fɔ ko bi sɔgɔmada na kɔni an ka kalan taara mun kan o de ye ko intelligence artificielle ko fɛn min ale kɔni a bɛna yɛlɛma caman don baara bolo la jaw bɛ dilan kumakanw bɛ dilan fɛn caman bɛ dilan yala e yɛrɛ ye mun faamuya nin kalanbolo in na i ka nin ɲininkali fisayara ka da kan bi kalanbolo fisayara kosɛbɛ ka da kan an ye fɛn caman faamuya diɲɛ taabolo la an y'o fɔ k'o sababu kɛ photo ni video ko cogoyaw an y'olu kalan caman kɛ nka mɔgɔ min ye an kunnafoniya bi a ye fɛn caman yira n'an tun tɛ minnu kalama an ni y'a sɔrɔ an tun bɛ dɔw kalama a kɛra sababu ye fɛn caman farala mɔgɔw ka dɔnta kan o ye fɛn jumɛn ye ko intelligence artificielle o ye baara modèle ye minnu bɛ se ka photo dɔw labɛn k'a sɔrɔ a fɛn sina yɛrɛ ma kɛ misali la o bɛ se ka photo dɔ kɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la dugu dɔ don tasuma wulilen don a la k'a sɔrɔ a ma dege ka kɛ donc u bɛ se k'o bila bɔlɔlɔ siraw fɛ minnu bɛ se mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a sɔrɔ tiɲɛw tɛ bɛ se ka kɛ jatigɛ wale ye mɔgɔw ma donc o ye fɛnw ye minnu ni olu bɛ ka don adamadenya tagabolow la sisan fɛɛrɛ kan ka ɲini olu de la pour que u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an dun bɛ yɔrɔ min na fɛn kura labɛnnenw don u kɛlɛfɛnw jɔnjɔnw ma sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔninfin hakiliw de bɛ se k'u yɛrɛ sɔn sisan k'a ye fɛn jumɛn n'o ye tiɲɛ n'a tɛ tiɲɛ i yɛrɛ ka se k'o dɔn i yɛrɛ ye sinon n'i y'a ja ninnu ye i tɛ se k'a ye ten dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min ni hakili caronnen tɛ kosɛbɛ i tɛ se k'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko ko nin ye fɛn ye ko fɛn labɛnnen don yala an ka jamana minnu mankan b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka tiɲɛni don a kɔnɔ kosɛbɛ a balawu bɛ bonya parce que mɔgɔ kalanni man ca an ka yɔrɔw la kosɛbɛ hali ni mɔgɔ kalanniw bɛ yen ja minnu bɛ bila a bɛ mɔgɔw lafili joona ni a fɛn sugu développé la an fɛ yen nɔ k'a fɔ ko mɔgɔw ka jatigɛ papier photo dɔ labɛn k'a bila an ka jamana ninnu kan mɔgɔw bɛ da kow la joona donc ni a kɛra a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ se ka fintinɛba yɛrɛ wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ dɔw yanni olu k'a faamuya k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɛn min don olu bɛ sɔrɔ k'u ta n'u dusu ye k'a kɛ a bɛ wolo fɛn na an ma sigi ni min ye yala kalan kɛla e mun kun sisan ni e seginna e ka baara bɛna ɲɛsin mun ma ka ɲɛsin ni intelligence artificielle ma walasa mɔgɔw k'a faamuya halisa a kalanko kɔni o de la n ko n ka fisayara ni an seginna ka taa an ka jamanaw la a ka ca ala fɛ an fana bɛ mɔgɔw ladɔnniya a yɛrɛ kan fɔlɔ barisa mɔgɔ dama minnu bɛ yen minnu yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ intelligence artificielle yɛrɛ ye min ye an bɛ olu la mɔgɔw ladɔnniya a la ka tila k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ baara min kɛ a bɛ se ka mago min ɲɛ mɔgɔw ye ani a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase an ka adamadenya ma k'o ɲɛfɔ denmisɛnnin mɔgɔw ye ka tila k'a ɲɛfɔ société yɛrɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen pour que an ka jamana kɔnɔna na hali ni a ja sugu bɛ kɔlɔlɔ kɛ a kɔlɔlɔ ka dɔgɔya kosɛbɛ. I ni ce ni baraji.